anga foli be ala me baga ubela jelenyi fefemi sogolen be anga negewla ni watina negenye tan ani wolon flan talango sika ni studio bidu ani wana konnala be waso bala Washington DC malikura Canada ile kawnyenye aywa bi alamsala octobre kalo tleta samba fla ani mugani nani kuna kunu mabaw olubina talike nonuleka Sanjiji pompa min be sina malila kera sababu ye ka joliba baji yele ne ka sigida la mɔgɔ caman forcer ka u sigiyɔrɔw bila segu kɔrɔkaw segu marala be o gɛlɛyaw de kɔnɔna la aywa u y'u ka o degu nunu seereyaw di Moribo Dambele ma an bena o lamɛn jɛmukan kɔnɔna la l'Amérique jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ana jɛɲɔgɔnw na kɔkɔrɔmadonbaga caman be ka kofɔli dalilun tanw laseliw kɛ min ye k'a jira k'a fɔ ko san 2000 ani 20 kalata namara la awa ko hali novembre kalo nata kalata nunu fɛnɛ bena kɛ o cogoya kelenw na an bena détails di aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna la ni kunnafoni nunu de bena fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya lamini na ka tɛntɛ aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la aya u bisimila anga kunnafoni kono mana sachet nɔgɔw be kɔlɔlɔba de bila wagati yɛlɛmaw ani mɔgɔw yɛrɛ ka kɛnɛyaw kan yasa ka o kɔlɔlɔ nunu fangaw dɔgɔya Mali jamana kun ye sariya hakɛ dɔw tigɛ a kan nga sariya nunu tɛ ka labato mun kama dɔnbaliyaw de do wa walima mun de do Madame Kuyate Vewa Bambara ka laselikɛla ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an k'a lamɛn Bamako faba kɔnɔ an fɛ yan nɔ fɛn o fɛn bɛ san an fɛ a mana kɛ dala dumuniw walima an mako ɲɛ minɛnw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ manaforokow de kɔnɔ ka d'an ma I mana taa an ka suguw kɔnɔ o an ka butigibaw alimentation fɛn fɛn mana san a bɛɛ bɛ kɛ fila mananinw de kɔnɔ hali an ka jisuma mintaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ feere mananinw de kɔnɔ ka sɔrɔ fɛn min don a kɔlɔlɔ tan tɛ ka kɛɲɛ ni sigida dɔɔnikɛlaw olu ka fɔtaw ye ko sabula I ɲɛ bɛ nin manaforoko minnu na a bɛ se ka san 100 ni kɔ de kɛ dugukolo kan ka sɔrɔ a ma tiɲɛ nka an ka suguw kɔnɔ bi alimentation butigibaw ni manaforoko in bɛ feere ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa fɛn min fɛnɛ don a ma ka di maaw ye kosɛbɛ manaforoko a nafa kɔni ka bon kosɛbɛ an bɛ taa sanni na u b'an ka fɛnw k'a kɔnɔ hali n'i taara ni minɛn ye sugu la u b'i ka fɛn bila mana de kɔnɔ ka sɔrɔ k'a d'i ma I yɛrɛ b'a bila I ka mana kɔnɔ an yɛrɛ kɔni t'a dɔn mana ko in a bɛ cogo cogo a kɔni bɛ bɛɛ bolo wa a bɛ san wa ka di mɔgɔw ye fɛnɛ u bɛ to k'a fɔ ni hali n'u ye mɔgɔ sanni kɛ ko fɔ a kɛ mana ɲɔgɔn na ka d'u ma wa n'i ma kɛ mana ɲɔgɔn na ka d'u ma u bɛ to ka dimi dɔw yɛrɛ bɛ dugu ko u b'u ka na yɛrɛ bila yɛrɛ ko fɔ mana nin hali n'a sɔrɔ manaforoko matarafali ka di maa caman ye an fɛ yan nɔ halisa maa kelen-kelenninw bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ko hali bi olu bɛ an ka maakɔrɔw sennɔ kan tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ne bɛ taa nasansegi de ne bɛ n ka naw kɛ nasansegi de kɔnɔ bon ale de ka ɲi quoi hali n'i ka fɛnw kɛ fila mananin kɔnɔ I b'a ye mananin bɛ ci I ka fɛnw bɛ bɔn n'i nana so a bɛ tila k'i senkɔrɔla ɲagasa an buramuso yɛrɛ tɛ sɔn nasansegi ma mananin finmani ma u b'a fɔ k'an ka nasansegi de ta o de ka ɲi o de bɛ bila an ka kɔɲɔminɛnw na hali ni segi t'i bolo I bɛ son ta I bɛ t'i ka naw k'o kɔnɔ fila mananin inconvénient ba de b'a la aw ɲɛ bɛ nin ɲama minnu na a fanba ye manaforokow de Adama Sisoko ale yɛrɛ ye sigida dɔɔnikɛla ye a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye manaforokoninw o kɔlɔlɔ an ka sigidaw la n'i ko manaforoko I ko fɛn do fɛn min n'i y'a fili dugukolo a b'o halaki ni baganw y'a don a b'olu fa n'a bilala baji la jɛgɛ min bɛ yen hali jiri minnu bɛ ba kɔnɔ a b'olu bɛɛ fa n'o bɔra yen a mana in dali min bɛ kɛ dugukolo sanfɛ n'i y'a mɛn ɲɔ kaba ani tiga n'i y'u dan u bɛ falen o b'a sɔrɔ dugumakolo de bɛ yen donc n'i ye sɛnɛfɛnw da ale sanfɛ a tɛ se ka falen o ye kelen ji hakɛ min bɛ jigin ka taa dugukolo jukɔrɔ mana in bɛ nin bɛɛ de bali ka donc n'o kɛra o bɛ na ni ja ye hali ni ka sɔrɔ san nalen don ka yɔrɔ tɔw ɲigin I b'a sɔrɔ mana bɛ yɔrɔ min na yen jalen don ni o bɔra yen an ka denw bɛ kulonkɛ min kɛ mananinw la I n'a fɔ u ka ballonninw n'u ka pupeninw n'u dilannen don mana foroko in ye o y'a jira k'a fɔ den n'a bɛ kulonkɛ k'o la a b'a hakili dɔgɔya o ye kelen hali a ka den sɔrɔ ko a bɛ se ka dɔ bɔ a fanga la fo ka taa bila bana wɛrɛw ma a bɛ se ka min bila den na ayiwa yɛrɛ bolo fɛlɛw bɛ se ka kɛ mun ye yasa ka se ka manaforoko ko in bali an ka jamana kɔnɔ
o fɔlɔfɔlɔ o ye min ye décret d'application min taara CNT de b'an kunna bi u ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a ka appliquer sini société civile olu ka conférence de presse kɛ n'o bɔra yen minnu bɛ bɔ ni manaforoko ye jamana kɔ kan ka don n'a ye an ka sɔrɔ bosobaw u ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɔ min ma ko sac biodégradable u k'olu dilan k'u bila mɔgɔw ka bolo kan mɔgɔw ka se k'o san. O kama welewelelikan an b'o ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma décret min tala kabini san 2014 o baaraw ka se ka lawaleya. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ an semafa ka taa segukaw fɛ yen nɔ Sekɔrɔ n'o ye Segu mara kin dɔ ye ayiwa Sanjiba Jibɔn a ye gɛlɛya bila sigidalamɔgɔw kan ayiwa Lasana Famanta ale bɛ seereyaw di Moribo Danbele ma an ka u ka masala lamɛn. Fara de mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min ka jɔ mɔgɔ ka ji sama mɔgɔ tɛ se ka jɔ o si la hali bɔti jɔyɔrɔ dɔw la n'a ye jɔ fana mɔ n'a b'a sama ka na bala tindi min na o tindi foyi tɛ yen nɔ o bɛɛ kora baji fɛ baji o bɛɛ tunu. Mais an y'a mɛn fɛnɛ k'a fɔ ko baji yɛrɛ a bɛ dan yɔrɔ min na kɔrɔlen ko baji tɛmɛn'o kan. Baji tɛmɛn'o kan pewu u ko ko nin baji yɛrɛ donni depuis 67 o b'an ni ɲɔgɔn na cɛ. A ye tiɲɛni suguya jumɛn kɛ? An yɛrɛ fɛ Sekura yan nɔ a ye dugulakaw ka bulon a y'o ben a ye bulon 3 de di an yɛrɛ fɛ yan nɔ. An bɛ nin wagati min na sisan ji yɛrɛ bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan nin wagati la? Ji nana fɔ an bɛ seli misiri min bɛ da fɛ ji nana fɔ o da la sisan ka na tile bɛ fɛn da fɛ mais kɔrɔbɛ da a y'o dépassé yɛrɛ minnu bɛna don kɔrɔbɛ da fɛ olu bɛ taa munumunu fɔ an yɛrɛ ka sabara de fɛ sisan. Fɔ a ye mɔgɔ bɔnɛ a nin la wa? Non anw fɛ Sekura a ma mɔgɔ bɔnɛ a nin na parce que anw ye sɔmɔnɔw de ye a sɔmɔnɔ mɔgɔ min bɛ ji la o de ka ca min tɛ ji dɔn ye mais so kɔni a ye cɛnni kɛ so la kosɛbɛ. Nin kɛlen a ye mɔgɔ siso bɛ yen a ye mɔgɔ ka bulon fana bɛ yen. Segu faamaw ye wulikajɔ jumɛn kɛ nin koɲa in na? Faamaw ye wulikajɔ kɛ min na o ye ko sanji kɛra sababu ye ka minnu ka sow bɛ yen a n'a ye minnu ka kɔlɔnw firi a n'a kɛra sababu ye ka minnu ka kogow bɛ yen à part ça mais baji kɔni faamaw ma wulikajɔ kɛ o la fɔlɔ k'an y'o kibaruya sɔrɔ fɔlɔ. U ye wulikajɔ suguya jumɛn kɛ ni sanji ko in yɛrɛ kab'a daminɛna? Bon u ye wulikajɔ suguya min kɛ sanji ka kasara la ko u bɛna u ye recensement de kɛ bon k'u bɛna dɛmɛ di an ma dɛmɛ kɔni ye min ye an kɔni t'o dɔn u ma dɛmɛ yɛrɛ qualité fɔ an ɲɛna fɔlɔ ko k'u bɛna an dɛmɛ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ tile kelen dɔrɔn u ka kalansow dayɛlɛli n'o ye lɔkɔlita ye foroba fanga ye a danatigɛ ka diinɛ taamasiyɛnw olu donn'u kalandenw fɛ o yamaruya kalanso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a taabolo la Nama Jara n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Dakar ale b'an bolo directement kan Nama an ka foli b'i ye. Ayiwa e bɛ se ka mun de fɔ an ye ka da nin taabolo nin kan sisan? I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Senegali duguma kalanso bɛ ye sariya la octobre kalo tile 6 tɛmɛnen ka jira k'a fɔ fɛn o fɛn ye diinɛ taamasiyɛnw ye u bɛɛ lajɛlen ka bonya lakɔlisow la janko silamɛw muso minnu bɛ hijabu dɔn ani chrétien minnu bɛ kura don i kan na ani minnu fana bɛ diinɛ wɛrɛ la ani munabatokɛlaw diinɛ o diinɛ fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na a bɛɛ ka taamasiyɛnw ka labato bawo kabini waati jan n'o kɛra juillet kalo tile 30 ye Senegali marabagajɛkulu ɲɛma Ousmane Sonko de ye min laɲini min fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma tuma min a tun bɛ ka jɔnjɔn di mɔgɔtigininw ma n'u ye jɔnjɔnw sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye hijabudonnaw de ye o de kama a ye nin ladili fɔ nka komi i y'a fɔ cogo min na an bɛ waati min na kalan daminɛna Senegali nka tarata don chrétien lakɔliso dɔ la o lakɔliso in na u ye mɔgɔtigininw de gɛn bawo k'a ye hijabu don n'o ye silamɛw ka dɔnni fini ye o kama lakɔliso in ɲɛmɔgɔ n'o tɔgɔ ko Marie Thérèse Diouf ye a y'a jira k'a fɔ olu ka sariya la finiw dɔ bɛ yen olu tɛ don u ka lakɔlisow la mɔgɔtigininw yɛrɛ b'a dɔn bawo a ye san 6 de kɛ kalan na lakɔliso in na ale yɛrɛ b'a dɔn ko finiw don u tɛ don o de kama olu ka sariya la o tɛna se ka kɛ cogo si la o kama u y'a jira la k'a fɔ ka taa fini wɛrɛ don a kana lakɔliso in na ka datu ko in tun bɛ nin waati la. Ayiwa donc yala o sababu kɔni na sisan Nama e bɛ min fɔ an ɲɛna o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko kalanso dɔw bɛ yen nɔ a ma diya olu ye mun de y'a waleya yɛrɛ faamaw yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ nin kɛ sariya hakɛ ye k'a bila a ka lawaleya k'a yamaruya kalanso bɛɛ kɔnɔ mun nana n'a ye mun y'a waleya?
nin ko in Senegal jamana kɔnɔna na a mɛnna sen na bawo a kɛra kabini jamana kuntigi kɔrɔ tile la Macky Sall présidents kan lakɔlikaramɔgɔ dɔw bɛ yen silamɛw ka hijabu dɔw u b'a fɔ caman ye a ka taa finiw yɛlɛma ka na lakɔliso la n'o tɛ a tɛna se k'a don o de kama marabagaw y'a lajɛ kabini ni marabaga jɛkulu kura in nana Senegal ni Bassirou Diomaye Faye ye jamana kuntigi ale y'a jira k'a fɔ jamana in kɔnɔna na bɛɛ de ka kan sariya suma y'a jira k'a fɔ mɔgɔ si ka diinɛ bato cogo c'est-à-dire i bɛ se ka kɛ i yɛrɛ kɛcogo la min ka di ye i n'a fɔ diinɛ sariya y'a fɔ cogo min na o de kama jamana marabagaw y'a jira k'a fɔ ko in bɛ cogo min na u ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka diinɛw bonya lakɔlisow la janko lakɔli ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen u ka bonya o de kama u ye nin sariya labɔ ka sinsin kan kosɛbɛ ɲangiliw b'a kɔnɔ wa walima ɲangiliw t'a kɔnɔ wa nka marabagaw ma o kuma fɔ fɔlɔ an bɛ waati min na nka u ye sariya in kɔni labɔ k'a fɔ o ka bato nin de don bɛɛ lajɛlen ka diinɛ i ka diinɛ bɛ i ɲamaya ka fini minnu don u bɛɛ lajɛlen ka labato lakɔlisow la kɛ. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ Senegalikaw fɛ yen nɔ diinɛw bɛ yen bɛɛ b'i ka diinɛ bato a bato cogoya la ko ɲuman ani fana mɔgɔw bɛ a kɛ ka sɔrɔ u ma se ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn bonya kosɛbɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bonya i ka diinɛ kɔnɔna la Senegal bɛ o cogoya la ten bon nin taabolo nin talen sisan a ye dusumakasa bila fan dɔw la wa yala population yɛrɛ ye mun de fɔ ka kɛɲɛ ni a taabolo ye. An bɛ waati min na janko lakɔlidenw bangebagaw ka tɔn n'u ko association de parents d'élèves olu kɔni kumana ani jamanadenw yɛrɛ k'a fɔ nin kɛwale jugu ye a kɛra u bolo komi kɛwale jugu de ye bawo u y'a jira k'a fɔ marabagaw yɛrɛ kumana ko in kan k'a fɔ a ka dabila u ka bɛɛ lajɛlen ka diinɛw bato lakɔliso la. Tiɲɛ don o chrétien lakɔliso in Sénégalidenw yɛrɛ ka lakɔliso tɛ dunanw de don min sigilen bɛ yan n'u bɛ jamanadenw lakana. U y'a jira k'a ka kan u ka jamana sariya labato u ka jamana marabagaw lamɛn n'u ye min fɔ jamana taabolo kan janko diinɛ ko kan a ka kan u k'o sira taama o de kama caman y'u dusumakasi jira k'a fɔ a man kan nka an bɛ waati min na ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ marabagaw yɛrɛ ma kuma o kan fɔlɔ kabini mɔgɔtigi in gɛnna ka bɔ lakɔliso in na a ka hijabu in don min kosɔn o ka jan. Ayiwa kumakan ɲininkali laban kelen wɛrɛ kurubala i da sera a yɔrɔ ma k'a fɔ i t'a dɔn ko sariya kɔnɔna a ma danatigɛ k'a fɔ a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan a kɔni bɔra kurubala ka tila ka kunnafoni di mɔgɔw ma awa e yɛrɛ bolo sisan a tɛna na kɛ dankarili ye i n'a fɔ sisan kerecɛn diinɛ mɔgɔw olu minnu tun bɛ fɛ ka taa ni nin sira ninnu ni fɛn ninnu ye olu ma wa. Min ye diinɛ siratigɛ ye Senegali jamana kɔnɔna na a mana gɛlɛya cogo o cogo fɔɲɔgɔn ko tɛna se mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bawo silamɛ mɔgɔw yɛrɛ ka kuma ko Senegali ye diinɛ jamana de ye mɔgɔw bɛ bonya kɔnɔ hali diinɛ yɛrɛ bɛ bonya jamana in kɔnɔna na diinɛ wɛrɛ bɛ bonya kɔnɔ o tɛna kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsin mɔgɔw ni ka kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de kama an bɛ waati min na mun ye lakɔlidenw kɔni ka bangebagaw dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ u ni sigakow bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɛsin o lakɔlisow ma walasa marabagaw ye laɲini minnu fɔ bɛɛ lajɛlen ka kalan kɛ lakɔlisow kɔnɔna na a kɛra silamɛ ye a kɛra kerecɛn ye a kɛra diinɛ wɛrɛ ye i yɛrɛ sago la o ka se ka bɔ a sira fɛ cogo min na ka tɛmɛ. Awa an ka foli b'i ye Nama k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye an ka lasigiden ye Dakar Senegal faaba kɔnɔna na Nama Jara a bɔra ka kuma an ye sisan ka kɛ ni Senegal faamaw ye latigɛ minnu kɛ yaasa ka yamaruya di mɔgɔw ma n'i bɛ diinɛ min ma n'i bɛ fɛ ka tamasiyɛnw don i la ka taa kalansow kɔnɔ i bɛ se k'a kɛ an ka foli b'i ye Nama k'an bɛn waati wɛrɛ ayiwa nin bɛna an ka kunnafoni kun fɔlɔw kun cɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ sisan ka segin ka na kɔfɛ ka na kunnafoni tɔw walawala aw ye taku filanan kɔnɔna la a k'an bɛn sɔɔni. An balimaw ani yan tuma Mali fanga bɛ sɛnɛfɛn dɔw bɔli kɔ kan bali olu ye sikolo tiga tubabu sunbala ani bɛnɛ ye kunnafoni nin dira minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ sariya dɔw kɔnɔ min bɔra sɔrɔ ko ni nafolo minisiri fɛ ani fɛn dilanli so ni jago minisiri o latigɛ nin kun ye fan dɔ fɛ ka dɛmɛ don dumuniko siratigɛ la ani baarakɛyɔrɔw dabɔli la fan wɛrɛ fɛ ka dumuniko yɛrɛma hɔrɔnya sabati ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye aw fɛla ye jumɛn famaw ka nin latigɛ la yala o bɛna nɔ jumɛn bɔ jago siratigɛ la sɛnɛkɛlaw sɛnɛfɛn bayɛlɛma o ni sanni feere la aw ko di
politique ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye octobre kalo o tile 11 san 2024 babu la a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa an balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ kɔ dɛ ni y'an kɔsegini kana don an ka kunnafoni taku filanan kɔnɔna la ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye l'Amérique jamana kan yan ouragan Milton n'o ye sanji fiɲɛ kasaramaba in ye a y'i ɲɛsin kɔgɔji Océan Atlantique ma Floride mara gosili kɔfɛ a fɛ Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ni fiɲɛkolonba in cili sera Floride mara fan caman ma a kɛra sababu ye ka guan miliɔn 3 ni tɔrɔmɔɲɔn 2 ka fara kɛnyɛrɛ cakɛda so dɔw kan kuran tigɛra yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen na ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Amérique jamana ka kuranko kunnafoni di cakɛda so fɛ n'o bɛ wele ko Power Outage. Amérique jamana u ka cakɛda so min sigilen don foroba kunnafoniw labilali kama y'a lase ko Floride mara duguba caman bɛ yen san ani fiɲɛ kasara in binna yɔrɔ minnu kan a fiɲɛkolon kasara kɛra sababu ye ko ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔnnin bɔnɛ wa ko dɔ de farala ni kasara in kan min dara fiɲɛ kasara fɔlɔ n'o bɛ wele ko ouragan Hélène o kasara kan nga ko fiɲɛkolon kasara Hélène tuma kasara balase Tampa mara ma ni fiɲɛkolon kasara min bɛ senna labana ka cɛ ka taa Tampa o woroduguyan fanfɛla la lɛrɛ damadɔ laban ninnu na arabadon wula fɛ o kɔfɛ a y'a kunda Siesta Key kan kilomɛtiri 70 ɲɔgɔn de bɛ o ni Tampa woroduguyan fan cɛ an bɛ waati min na ko sisan Tampa mara binnen don waati gɛrɛn tɛ hakɛw kɔnɔ n'o ye urgence majeure ye ka fara o fɛnɛ kan Saint Petersburg o dugu min fɛnɛ ye kasara sɔrɔ ko sanji ka tiɲɛni fitinɛ sera 16 ma pusu la Saint Petersburg jiko dɛsɛ binna a dugudenw kan ka sabu kɛ worobinɛw tigɛli ye o min fɛnɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba bin u ka cakɛda sow kan minnu bɛɛ lajɛlen ye u ka cakɛyɔrɔw datugu ka sabu kɛ jintanya ye Ken Welsh ye maire ye welewelekan bila ka taa dugudenw ma ko kurantigɛ gɛlɛya bɛna sɔn ka bin u ka mara fɛnɛ kan ko k'a sabu kɛ jibondon so minnu n'o bɛ wele ko réseau d'égout olu bɛɛ lajɛlen datuguni ye u ka finitigiw ka lakana so n'o ye bureau de shérif ye Saint Petersburg o ɲɛmɔgɔ n'o ye Lucie ye fɛnɛ ye laseliw kɛ ko ni fiɲɛ kasara min daminɛna kabiri kunu araba kɛra sababu ye ko ka mɔgɔ 4 ɲɔgɔn faga ni fiɲɛ kasara in n'o ye ouragan Milton ye daminɛlen sanga 90 kɔfɛ fanga bonyali teliyara kosɛbɛ ko ka se kulu filanan ma n'o ye catégorie D nanzarakan na alamisa don tile daminɛ waati ouragan Milton fiɲɛkolon hakɛ kuru sera 1 ma n'o ye catégorie 1 ye min kɛra ni fiɲɛkolonba cili ye ka bɔ 85 km/h la ka se 135 ma o de dara ni fiɲɛkolon in ka cili kan k'i kunda Cap Canaveral kan. L'Amérique yan nɔ politiki bunnagun kan l'Amérique jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ale n'a kɔkɔrɔmadonbagaw bɛ ka kofɔli daliluntanw laseliw kɛ san 2020 ani 20 o kalataw kan ka yira k'a fɔ ko namara de kɛra u la awa ko novembre kalo nata ninnu fɛnɛ taw bɛna tɛmɛ o sira kelenw fɛ ayiwa Michigan mara parti démocrate ani a républicain kalata ɲɛmɔgɔw ɲɛnabɔ ɲɛmɔgɔw olu bɛ kan ka a laseliw kɔ kari ne ka baara kɛ fɛnɛ yaasa jamanadenw ka kalataw olu bɛ se ka lakana ka cogoya min na ka bɔ Michigan Pasti Wida Kushara VOA ka laselikɛla l'Amérique masayaso kɔnɔna la ka sɛgɛsɛgɛliw don Nama Jarabe a mana bɔ an k'a lamɛn. Nin de kɛra Detroit Michigan mara la san 2020 la jamana kunti kalata senfɛ o la Donald Trump jɛɲɔgɔnw ye nin jalakiliw de kɛ ko siɲɛniw kɛra kalata la nga a jirala ko tiɲɛ t'a la o kama u ye daga sigi marabagaw kan walasa u bɛ se ka o wetew jateliw dabila Michigan mara kɔnɔ Donald Trump jɛɲɔgɔnw kɔni sirannen don siɲɛniw kana kɛ jamana kunti kalata nata la Marvin Minton ye Donald Trump politiki tɔn mɔgɔ dɔ ye an ka marabaga jɛkulu jalakilen do fan bɛɛ an bɛ waati min ne tun b'a fɛ k'a fɔ cogoya wɛrɛ la nga Ameriki jamanadenw t'a dɔn anw kɔni tɛ da mɔgɔ si la kɛwalejugu kelen dɔrɔn pewu b'u ka baaraw bɛɛ do bɔgɔ la san 2020 jamana kunti kalata la siɲɛniko kuma min fɔra États-Unis sariya bulon y'a jira siɲɛ caman ko tiɲɛ t'a la nga siɲɛniko kuma in cayara kosɛbɛ kunnafonidisow ni bɔlɔlɔsiraw fɛ républicains ka politiki tɔn mɔgɔw fɛ kalata jateminɛw yanni o tɛ cɛ n'u bɛ wele sondage y'a jira ko siɲɛniko kuma dɔrɔn tɛ républicains ka danaya dɔgɔyara kosɛbɛ ka bɔ Donald Trump kan kalata in na
États-Unis maraw ɲɛmɔgɔw y'a jira k'u bena feerew bɛɛ kɛ walasa kalatalaw ni kalata taabolo ka lakana. U y'a jira fana ko kunnafonikɔlɔw carili be se ka kɛ kojugu ye kalata yi ma. Jonathan Breuter ye Michigan kalata cakɛda ɲɛma ye. A be se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲasi kalata labɛnbagaw ma. Kunnafonikɔlɔw cariliw be se ka na ni kasaraw ye kalata senfɛ. N'o kɛra o ye kojuguba de ye an ka jamana n'an ka bejefanga ma. Narrator 7 Justin Robeck ye républicain ka mɔgɔ dɔ ye Comté d'Ottawa, Michigan mara kɔnɔ. Ale bolo kalata in bɛ gɛlɛya. Our political leaders An ka politiki mɔgɔw bɛɛ ka kan ka tiɲɛw ni kunnafoniw ɲini. N'u m'o kɛ, ne hakili la danaya tɛna k'u kan kalata in taabolo la. of our confidence and trust in the process. Michigan mara la Donald Trump jɔɲɔgɔnw ye Jocelyn Benson nomine ni démocratiw ka ɲɛma don. Ka da kan k'a bɛ komi a sen yera kalafili namaraliko dɔ la. Peter Ostra ye républicain ɲɛma ye Michigan mara kɔnɔ. Sariya ye min fɔ ni Jocelyn Benson m'o jaabi an b'a wele kiritigiso la walasa kiritigɛlaw ka wajibiya a ka sariya sira taama. Nka Jocelyn Benson bolo nin ye républicain ka campagne feerew de ye. In general, we see tiɲɛ na an y'a kɔlɔsi minnu bɛ ka jalakiliw kɛ u b'u yɛrɛ kɛ sariya dɔnbaga de ye k'a sɔrɔ u bɛ ka kunnafonikolonw de cari walasa ka kalatalaw lasika kalata taabolo la. Républicains ni démocratiw bɛ ka kiiriko fɔ mara caman kɔnɔ ka ɲasi kalataw ma. O bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲagami nati Novembre kalo nata kalataw la. Kim Wamen ka fɔ la. Any kind of legal challenge happening this close. Ni sɔsɔli min kɛra sariya siratigɛ la kalata in hokumu kɔnɔ a bɛna kɛ komi lafasalibaga de ye. Hali ni tiɲɛ t'i bolo a bɛ lafasa. O kɔrɔ kalata in na ni min ma se ka se sɔrɔ mara min kɔnɔ ni kiiriko mana y'a kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye a k'i ban kalata in jaabiw ma. États-Unis kalata in na gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka y'a kɔnɔ Michigan mara kɔnɔ. Bawo maraw ɲɛmɔgɔw Comté kɔnɔna na Donald Trump dɛmɛbagaw dɔw bɛ ka cɛsiriw kɛ walasa kɔlɔsili minnu ka kan ka kɛ kalataw jateliw kama u bɛ k'u kɔ lasumaya. Ka to halisa l'Amérique politique gunnakun kan collège électoral ale ye kulu ye n'a yamaruyalen don l'Amérique foroba fanga fɛ ayiwa kalataw cogoyaw misaliw bɛ ta ale de kan minnu bɛ u ka baaraw ne a bɛ latɛmɛ cogoya minnu na kalatalaw bɛ se ka a lajɛ o siraw de fɛ ka kalaw ta ayiwa a baara kulu kɔnɔna na a bɛ kɛ cogoya jumɛn ninnu na an ka lamɛn. Politiki kulu mana tila u ka jamanakuntigi ɲini cɛbɔ sugandili baaraw la o cɛbɔ kelen sugandilen fɛnɛ bɛ a ka cɛbɔ dangan jamanakuntigi danganya la u sugandi ka bɛn ni kalataw waatiw ye kuruba la o kɔfɛ kuluw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka campagne n'o ye yɛrɛkofɔ ye o baara gɛlɛnw labɛn ka kɔn ka bɛn ni novembre kalo tile 5 ye a tarata fɔlɔ kala kan ka ta don minnu na ye kalata don kalatala tɔgɔ sɛbɛnniw olu bɛ taa kalata bon kɔnɔna na ka taa kalata ka u ka politiki kuluw ka cɛbɔw sugandi ka bɛn ka kɛ jamanakuntigi ka sugandiliw bɛ sɛbɛntiya kulu kɛrɛnkɛrɛnnen bilalen sen kan fɛ n'a bɛ wele nanzarakan na ko collège électoral o collège électoral tɔndenw olu ye sigidaw bɛɛ lajɛlen ka lasigidenw de ye minnu sugandira ka bɛn kalata jaabiw ma kurubala u ka sigidaw kɔnɔna la o kulu ni tɔndenw ye mɔgɔw ye u bɛ minnu wele ko grand électeurs ne u ka sugandili bɛ kɛ ka bɛn ni kalata jaabi sɔrɔlenw ye u ka sigidaw kɔnɔna la sigidabaw ne olu ka jama ka ca kosɛbɛ olu ka grand électeurs ka ca nga sigida minnu ne u ka jama man ca olu tɛ bɛrɛ sɔrɔ grand électeurs la yaasa i ka se ka jamanakuntigiya sɔrɔ ayiwa f'i ka grand électeur 270 ka kan sɔrɔ grand électeurs ka kalataw olu bɛ kɛ kalo kelen kalataba yɛrɛ kɔfɛ nga jamanakuntigi kura ka baara tɛna daminɛ fo a ka kalikasiɲɛ waati la min bɛ taa kɛ ka bɛn janvier kalo san 2025 laban waatiw ma. An bɛ taa Irankaw fɛ yen nɔ u ka kɔkanko kotigi Abasa Arakchi ni Qatar kɔkanko kotigi ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisadon na ayiwa Doha Qatar faaba kɔnɔna na ka kuma bani sira la ka bagabagaliw kan ka ɲɛsin Iran ma Mohamed Toure. Qatar jamana kɔkanko minisiriso y'a jira ko baro sɛnsɛnnen bɛ sen na ko labanw kan o maraw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Gaza ni Liban. Monsieur Agrachi ka taama min bɛ sen na waati min na Israel y'a jira k'a bɛ ka jaabi labɛn Iran ka gɛlɛnde jan bingani kan a ka jamana kɔnɔ.
octobre kalo o tile fɔlɔ la min kɛra kɛrɛnkɛrɛnya la ka jaabi di Israel ka Liban Hezbollah ɲɛma Hassan Nasrallah fagali ma Liban. Israel jamana lafasali ministri n'o Yoav Galan ye lahidu ta arabadon ko a ka jamana ka jaabi bena kɛ faga tigitigi ani kabako ye. Nin dɔgɔkun nin na a siɲɛ fɔlɔ don san 10 caman kɔnɔ Israel bena a ka dɔn senumanba labato n'o ye Yom Kippur ka sɔrɔ a be kɛlɛw kɛ kɛlɛbolo caman na. Ka taa jumadon tile bin fɛ fo ka se sibiridon suma suguw bena datugu, pankuru dugutaw bena tiɲɛ ani foroba bolimafɛnw bena jɔ. Baw yahutu fanba be sun ani ka delili kɛ ka jurumu kafaridon labato. Nga Israel sɔrasiw bena taa fɛ ka wulikajɔw kɛ Palestine kɛlɛcɛkulu Hamas kama Gaza ani Shiite Hezbollah kɛlɛ Liban. Israel ka bingani min kɛra Gaza mara kan o ye mɔgɔ 28 faga alamisa don kisibagaw ka fɔ la lakoliso dɔ kɔnɔ denbaya minnu bɔra u ka yɔrɔw la ka sɔrɔ sɔrasikuluw y'a jira k'u ye Palestine silamɛtɔn n'o ye Hamas ka ɲɛmɔgɔso dɔ laɲini. Ka kɛ ni CAN éliminatoire Maroc san 2025 nata la Mali ni Guinée Bissau ka cɛdenw ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon na octobre kalo tile 11 san 2024 an ka Siaka Tarawele lamɛn a kan. Domi tun fɔra o sera ka ban ka da kan sini jumadon octobre kalo tile 11 san 2024 na ni Mali forobatɔn cɛkɔrɔbalenw bena Guinée Bissau taw bisimila senatɔrɔntan Bunagun kan a ɲɔgɔndan bɛ tan Bamako stade du 26 mars la a bɛ daminɛ ni nɛgɛ 19 dana gosira Mali heure la a ɲɔgɔndan bɛ don Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 éliminatoire tile sabara ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ. Mali ale ni Guinée Bissau se de bɛna ɲini Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Tom Saint-Fit ka fɔ la ka da kan n'ale ye se sɔrɔ yan ka kuru 3 ta o bɛ tarata nata ɲɔgɔndan nɔgɔya o kɛnɛ kan Guinée Bissau bɛna Mali bisimila Guinée Bissau jamana kan o ye CAN éliminatoire tile 4 ɲɔgɔndan ye. Labɛnnu kɔni siratigɛ la caman kɛra olu la ka da kan an bɛ waati min ko sisan Mali senatɔrɔntana cɛkɔrɔbalenw bɛ kabala o bɛ ka labɛnnu tɔw lase walasa ka se ka se sɔrɔ ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan o ni kunnafonidilaw yɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hakili falen na i n'a fɔ a bɛ deli ka kɛ cogoya min na ni nin n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan bɛ yen o hakili falen bɛ kɛ kabalakaw fɛ yen n'o ye senatɔrɔntanaw dagayɔrɔ ye k'a kun cɛ CHAN championnat d'Afrique des Nations n'o ye farafinnagun senatɔrɔntan ɲɔgɔndan wɛrɛ ye min bɛ farafinna senatɔrɔntana sodenw kofɔ o tako seginna n'o bɛ tan san wɛrɛ 2025 jamana 3 kan n'o ye Tanzanie, Uganda ani Kenya ye o tirage au sort kɛra kunu araba octobre kalo tile 9 san 2024 na min ye Mali ye ale ni Mauritanie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o éliminatoire n'u kɛnɛ kan Mali ni Mauritanie ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan siɲɛ damadɔ o kɔrɔ b'a jira ko Mali ni Mauritanie o tɛna kɛ dunɔ ye ɲɔgɔn ma ɲɔgɔndan tagali n'o ye éliminatoire ninnu ye n'a bɛ CHAN ko fɔ o kun fɔlɔ bɛ tan décembre kalo nata k'a daminɛ tile 20 ka taa bila tile 22 la o furancɛ la o ye kun fɔlɔ ye éliminatoire kun filananw bɛ tan décembre kalo halisa o nata la san 2024 na k'a daminɛ a tile 27 ka taa bila tile 29 na CHAN championnat d'Afrique des Nations n'o bɛ farafinna senatɔrɔntana sodenw ko fɔ o tɛmɛnen n'o ye tako 7nan ye o jɔnjɔn bɛ Sénégal de bolo VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele kala seri don. Nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukanw na jɛmukan ninnu labɛnna Blanche Sanu fɛ u lasera aw ma ne Kɛyatu Tarawele fɛ a bɛ jɛmukan ninnu sɔrɔ an ka réseaux sociaux pagew kan bɔlɔlɔsiraw fɛ Facebook ani an ka page ba kan ani YouTube kan a k'an bɛn sini. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time?